ɲuman dɔn o ye anw kanubagaw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ta ye aw ni ce aw ka danaya la Renouveau télé sugantili la ka aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw to fo aw jabala la solika wuli kɛbagaw an mana sigi ni kɛnɛ kan an bɛ fɔlɔ ka aw de fo sabula solika wuli ale ma nɔgɔ aw minnu bɛ yen nɔ ni wagati kɔnɔna la ko aw sera aw ka baarakɛyɔrɔ la ka ban ni aw sɔgɔlen don anw na an ka foli bɛ aw ye aw minnu bɛ anw lajɛ sokɔnɔnaw la don o don an ka foli belebeleba bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye an lamɛnbagajɛkulu an tɛ ɲina aw si kɔ aw minnu bɛ yen nɔ ni sanga kɔnɔna la n'aw bɛ ka taga aw ka baarakɛyɔrɔw la ni aw sɔgɔlen don an n'aw bɛ ka lamɛn radio sanfɛ an ka foli bɛ aw ye radio Renouveau lamɛnbagaw mɔgɔ mɔgɔ sɔgɔlen don anw na 98.1 sanfɛ an bɛ bɛɛ lajɛlen ka foli kɛ radio ɲɛlɛnni ka bɔ Segu radio Bɛnkan ka bɔ Kɛrɛwani radio Tiɲɛdugu ka bɔ Jura radio Futa ka bɔ Yanfoyila radio Bɛsago ka bɔ Kucala radio Kanaga ka bɔ Joro radio Kumakan ka bɔ Bila radio Jigiya ka bɔ San radio Naro Samaya ka bɔ Ɲɛwuleni radio Dame ka bɔ Boron radio Faso Kanu ka bɔ Welesebugu radio Nchiba FM ka bɔ Kati Falajɛ radio Nema FM ka bɔ Kasaro radio Tolérance ka bɔ Mopti radio Miracle FM ka bɔ Buguni radio Kusata 2 ka bɔ Jalakɔrɔbugu radio Altagadum ka bɔ Sikaso site internet Mali Bamada ka bɔ Faransi ama ɲinɛ a lamɛnbaga kelen-kelenna kɔ ko bɛɛ lajɛlen k'i bisimila bi araba Renouveau sɔgɔmada kunnafoni ale kɛnɛ kan kanubagaw anw ye o de fɔ aw ye k'a fɔ anw ni layidu ta aw ye k'a fɔ an bɛ soli ka na aw ka kunnafoniyaw kun fɔlɔ di aw ma diɲɛ ma don o don sɔgɔma k'a daminɛ tɛnɛn ka taa bila juma la segi bɛ kɛ jɛmukan in kan aw ye nɛgɛ kanɲɛ fu wagatiw la ko baro ja ye baro ɲɔgɔntigɛ sɔgɔmada in na ne baro kɛ ɲɔgɔn fulakɛ wɛrɛ tigi Idrissa Siribe Janjo Masa ale bɛ kumaso kɔnɔ yan nɔ ka se ka don kibaru lase aw ma bamanankan na Janjo Fanta Tumota. I ni sɔgɔma. An b'a yɛrɛ sira. Jan wali. Awali jam. Sa hɛrɛ. Kori hɛrɛ sa. Kori baasi t'i la. Baasi tɛ an bɛ Ala tanu. Ala ka tanu ji. Ya masha Allah. K'i fo. Oui. K'a f'i ma k'i Tumota. C'est. Ka lajɛbaa ni lamɛnbaaw bɛɛ lajɛlen fo. A diyara bɛɛ lajɛlen. Mali kɔnɔ a n'a kɔ kan ani sango minnu n'olu bɛ soli poyi. Ni k'u sɔgɔ Renouveau matin ale kan. An b'a f'u ye ko dan t'u la k'u k'u bisimila. Ko bɛɛ lajɛlen k'i bisimila sɔni aw ni Idrissa Siribe Janjo Masa bɛ n'a ɲɔgɔn lasɔrɔ donc kibaru ale kɛnɛ kan o la bi araba juin kalo tile 23 Renouveau matin an ka kunnafoni bɛna boli minnu kan bakurubaw olu de filɛ nin ye fɛn min kɔni ye fɛɛrɛ bolodalen kɛrɛnkɛrɛnnen ye o taara moto taxiw kama an ka circulation kɔnɔna la an fɛ yan nɔ Bamako o la o mesure ye jumɛn ni jumɛnw de ye ani est-ce que a lawaleyali daminɛna wa Isa Kaba Sidibe anw ni ale bɛna ɲɔgɔn lasɔrɔ décryptage kɔnɔna na ale bɛna ka na o kunnafoniyaw ka o di an ma parti politique kura sigira sen kan walasa ka dɛmɛɲɔgɔnya ta ka ɲɛsin jamanakuntigi Asimi Goita ma o la o dɛmɛɲɔgɔnya o bɛna ta ka ɲɛsin a ma cogo di Isa Kaujim ale ye o jɛkulu kura ma ɲɛma ye ale bɛna ka na ɲɛfɔli kɛ anw ye o ko kan Isa Kaba Sidibe ka nɛgɛjuru sira fɛ anw baara ɲɔgɔn Abubakar Jalikoyi ka bɔ kunnafoni di gafe le pays kɔnɔna la o ma ɲɛma don fɛn min ye kunnafoni di gafe le pays ye ale kɔni ye 108 sɔrɔ kunu a ye a ka bɔko 1000 kɛ sɔgɔmada in na anw bɛna kuma di a ma a ka se ka journali tariku ɲɛfɔ an ɲɛna min ma to an bɛ se ka faamuyali sɔrɔ i n'a fɔ an y'a fɔ a ye cogo min Idrissa Sidibe Janjo Masa ale bɛ yan nɔ a ka labɛnw bɛɛ lajɛlen sabatira sɔni a bɛna don kibaru lase aw ma bamanankan na Sori Ibrahim Diallo ale bɛ yan ka siraba kunnafoni lase aw ma Hawa Daɲogo kɛnɛya kunnafoni bɛ ale bolo Alexi Kalanbirima sɔmi ma o bɛna yira aw la Musa Bangali ale ka wulikajɔ kɔnɔna na fɛn min kɔni ye kunnafoniw ye sisan an bɛ don a kɔnɔna na ni wagati bolo da cogo ye ni o ye météo ye. Wagati ale bolo da cogo filɛ an ka marabolo kɔnɔna la nɔgɔ bɛna da kaba la Mali marabolo kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɔnɔ fo ni tawudeni marabolo yi bɔ a la tawudenikaw fɛ yen nɔ sankolo o bɛna jɛya yen nɔ samiyafɛ fiɲɛ o bɛna ci an ka marabolo kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɔnɔ fo ni tawudeni ani Tɔnbɔkutu Worodugu yanfan yi bɔ a la ni marabolo fila kɔnɔna na tilemafɛ fiɲɛ de bɛna ci mais o fiɲɛw fɛnɛ fanga tɛ bonya kosɛbɛ fɛn min kɔni ye gɔngɔnbulon ye o bɛna kɛ Tɔnbɔkutukaw fɛ yen nɔ Gawo Kidal Menaka ani tawudeni min bɛna kɛ sababu ye ka gɛlɛya don olu ka yɔrɔ jan filɛli la Mali fantaw fɛ gɛlɛya fosi tɛ nana don yeli la fɛn min kɔni ye sanko ye o bolodalen don bi tilefanatɔw dunnen kɔfɛ walima sufɛ Kidal ani tawudeni o la tilega in na funteni boloda cogo o ye nin ye an ka marabolo kɔnɔna na fɛn min ye Kayikaw ye olu ka funteni hakɛya bɛ jɔ degere 40 na bi tilega in na Kulikoro olu ta bɛ kɛ degere 35 ye fɛn min ye Sikasokaw ye olu ta bɛ jɔ degere 31 na Segukaw tilega in na olu ka funteni hakɛya o bɛ kɛ
kɛ degere 35 ani 5 ye fɛn min ye mɔptikaw ye olu ta bɛ jɔ 39 na Tombouctou Tilegaina olu ka funteni hakɛya o bɛ jɔ degere 41 na Gawokaw ta bɛ kɛ degere 40 ye Kidalikaw Tilegaina olu ka funteni hakɛya bɛ jɔ degere 42 la Menaka olu ta bɛ kɛ 39 ye fɛn min ye Tawdenikaw ye olu ta bɛ yɛlɛn ka taa degere 45 la Bugunikaw fɛ yen nɔ Tilegaina olu ka funteni hakɛya bɛ jɔ degere 33 la Kucala olu ta bɛ kɛ degere 34 ye fo ka taa se Kitama Nyorokaw fɛ yen nɔ Tilegaina olu ka funteni hakɛya bɛ jɔ degere 40 na Nara olu ta bɛ kɛ 41 ye Douanzankaw fɛ yen nɔ olu ka funteni hakɛya o bɛ jɔ degere 39 na Sankaw fɛ yen nɔ Tilegaina olu ka funteni hakɛya o bɛ kɛ degere 36 ye Banyangara olu ta bɛ kɛ 37 ye Joilakaw Tilegaina aw ka funteni hakɛya bɛ jɔ degere 34 na Bamako district kɔnɔna la nɔgɔ bɛna da kabala samiya fɛ fiɲɛ o bɛna ci min fanga tɛna na bonya kosɛbɛ Sanko kɔni bolo dalen no bi tilelanfɛnatɔw dunnen kɔfɛ ni o bɛ après-midi ko fɔ walima sufɛla fɛ Bamako kɔnɔna la Bamako n'a lamini sɔgɔmada in na kɛnɛ cira nɛgɛ kaɲɛ 6 o tɛmɛlen ni sanga 9 ye tile bɛna bin Bamako n'a lamini na nɛgɛ kaɲɛ 18 o mana tɛmɛ ni sanga 59 ye fɛn min ye funteni hakɛya ye o bɛna kɛ degere 34 ye Bamako district kɔnɔna la bi tilega in na ni wagati bolo da cogo ye ka di aw ma i n'a fɔ ladalako la a bɛ di aw ma walasa aw ka se k'aw ta fan dɔn aw ka tile journée kɔnɔna la an b'a fɔ ko ala ka bi araba tile hɛrɛ di an kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma Idrissa Sidibe Janjo Masa ale bɛ aw bisimila don kibaru kɛnɛ kan kunnafoni sɛgɛsɛgɛlen sanuma o dɔrɔn bɛ se ka maa kunna sirilen la wasa Janjo Masa kanumɔgɔw kɔrɔtalen n'u bɛ fɛ k'a dɔn kunnafoniya jumɛnw bɛ an ka jamana kun kan Fanta Tumota n jigi b'a la k'a fɔ ni Ala sɔnna ma o kumana ni hamina min ni kunnasiri min b'u la bɛɛ lajɛlen bɛna se ka laɲɛnabɔ ni tuma in na ten coyi ka sababu kɛ wulikajɔw kɛra walasa kibaruyaw ka se ka fara ɲɔgɔn kan ani ka walawala o kuma b'a fɔ ko lajɛbaa bɛɛ lajɛlen k'i bisimila kɛnɛ o kan an t'a ko bila dagirinda la hakilila jiginna kɔrɔfɔ kumaba fila n'o ye k'a dɔn kunnafoniyaba fila ye o bɛ yen nɔ bi gɛlɛyaba bɛ yen ni ka ɲɛsin jamanadenw ka da dumuni kunkanko kibara o ma an ka kunnafoni ɲinibaw ye wulikajɔbaw kɛ o ko la k'a ɲini k'a dɔn ka sababu bɛ minnu na walasa k'a dɔn ka kibaruya dɔw lasɔrɔ o ko kunkan Mopti ani Sanfana ni ɲɔgɔn cɛ maa 4 bonyanko ka bɔ diocèse min bɛ Mopti olu fana kɔni tawra yew an bɛ ko waati min na ko sisan taba jɔnjɔn ma lasɔrɔ u la fo ka se kibaruya wɛrɛw la n'o bɛ tali kɛ i k'a dɔn minisiri min ɲɛsinnen don o kumana n k'a fɔ an ka jamana premier ministre ale fana tun ye baara dɔ nun don kununko tarata min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ Bamakɔ sanuya kunkan kibaruya la kunnafoni wɛrɛw bɛna se ka fara ninnu kan ni ka walawalikaw bɛɛ lajɛlen aw y'aw bisimila Renouveau Matin ka sɔgɔma dɔ joona kibaruyaw olu kan kasɔrɔ nɛgɛ ɲɛ 20 n k'a fɔ sanga 25 o bɛ nɛgɛ ɲɛ 7 kan ni waati na te coyi kɛrɛnkɛrɛnnenya na i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ Mopti marabolo kɔnɔna na jɛnɛkaw olu fɛ yen o bɛ kɛ sababu ye an ka bisimila minɛ kibaruyakow la kunnafoniko nasiraw la an b'a yira la k'a fɔ min bɛ tali kɛ Mopti i k'a dɔn a diocèse maa 4 bonyanko olu kɔni bɔlen kɔ Mopti ni ka u kunsin i k'a dɔn Sankaw olu fɛ yen k'a sɔrɔ u tun bɛ ka taa bani yɛrɛ la walima suturali min n'o o tun bɛ u diinɛ ɲɔgɔn dɔ ni ka o kofɔ n'o bɛ L'abbé Oscar Tera ni ale yɛrɛ ndaɲana nin taamasen senfɛ ni maa 4 minnu n'u bɛɛ lajɛlen bɛ Mopti diocèse la k'a dɔn ko maaw kɔni kɛra sababu ye ni ka u latunu o hali an bɛ waati min na ko sisan maa minnu u kɔni bɛ olu bolo olu ma se ka dantigɛ fɔlɔ o kumana maa 4 a bɛɛ lajɛlen ye chrétien diinɛ maaw ye kɛrɛnkɛrɛnnena min bɛ tali kɛ o kumana Timote Somoro ale yɛrɛ ye dugu min n'u k'a ma ko Sege o dugu yɛrɛ i k'a dɔn dugutigi ale bɛ nin ma ko fɔlen na Pascal Somoro ale fana ye maire min bɛ Segekaw fɛ yen nɔ o ka dangan ye o fɔ ka se k'a dɔn k'a fɔ L'abbé Léon Dugnon ma ale yɛrɛ ye i k'a dɔn diinɛ yɛrɛ laseba ye paroisse la Segekaw fɛ yen nɔ Emmanuel Somboro fɔ ka se k'a dɔn k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya na musolaka fana na n'o kama ko Bucce Tulu Fuje n'u ma 4 ninnu kɔni an bɛ waati min na ko
sisan waati min na u kɔni bɔra Mopti ni ka u kunsin sama k'a fɔ u bɛna taa u yɛrɛ diinɛ ɲɔgɔnma dɔ u ka suturali la n'o bɛ i k'a dɔn Labe Oscar Tera ko fɔ ko bingani wale taara ka ɲɛsin u ma hali bi an bɛ waati min na ye ko sisan ɲɛ kɔni ma da u kan wa kibaruya jɔnjɔn fana ma sɔrɔ ko maa minnu kɛra sababu ye ni ka nin makofɔlen ninnu ni ka u ta ka tunu ni u ye nka du kɛrɛfɛmaa dɔw ni i k'a dɔn kibaruya dibaa dɔw y'a yira k'a fɔ waati min na maa minnu bɔra u kalama u y'u wele u ka nɛgɛjuru sira la o ko jaabi min kɔni dira u ma o kɔni kɛra jaabi ye jaabi min ni dɔ ye telefɔni ta k'a fɔ asalamu aleykum nka dantigɛ kɔni jɔnjɔn ma se ka dɔn k'a fɔ ni makofɔlen ninnu bɛ fan minnu na fɔ ka se an bɛ waati min na i ko sisan. Kibaruya ko nasiraw la an bi a yiraw la k'a fɔ min bi tali kɛ kumakun dɔ kɔnɔna o bi an ka duw kɔnɔ wa bi bɛɛ lajɛlen sigiyɔrɔ la gɛrɛnw kɔnɔ ni o ye bɛɛ dalakan ye k'a fɔ min bi tali kɛ maaya yɛrɛ de ta fɛn minnu kɔ i n'a fɔ dumuniw n'a ɲɔgɔnnaw ko o kɔni bɛ ka sɛbɛkɔrɔ gwɛlɛya bi kosɛbɛ a dɔ ye da dumunifɛn minnu n'o bi tali kɛ tulu nɔnɔ fɔ ka se malo k'a dɔn sogo ani jɛgɛ nin bɛɛ lajɛlen kɔni ye fɛn min ni bɛɛ da b'a kuma na k'a fɔ gɛlɛya b'a la kosɛbɛ a bi waati jan bɔ ni min tɛ ka fara a kan o tɛ ka bɔ a la o kumana maa minnu n'olu ye k'a dɔn k'a fɔ bagan fagabaw n'o ye busiw ye ani bagan yɛrɛ marabaw fo ka se maa minnu bɛ k'a fɔ olu bɛ taa da dumuniw yɛrɛ ni ka olu san bɛɛ lajɛlen bɛ ka jalaki kɔni ɲini ni ka i bolo kɛ ɲɛsin a ma nin ko in a sɛbɛkɔrɔ gɛlɛyalen don bi kosɛbɛ malidenw n'o bɛ tali kɛ jamanadenw na bɛɛ gwan bɛ i kamana na o kumana maa o maa bɛ yen ni i y'o ɲininka o na se k'i ka hakilina ni ka o kumana i ka yeta y'a ko la nka o n'a ta bɛɛ baara in kɔni n'o bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ sɔngɔ gɛlɛyali ko la a kɛlen don dekunba ye a kɛlen bɛ gɛlɛyaba ye bi ka ɲɛsin k'a dɔn k'a fɔ maaya yɛrɛ taabolo o kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnna an ka jamana kɔnɔna na renouveau kunnafonidiso ɲɛmaayaso ye wulikajɔ kɛ walasa ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ ani ka ɲininiw kɛ yala nin ko yɛrɛ jubaju olu bɛ se ka da jumɛn ka k'a dɔn maa caman bɛ yen n'olu ye wulikajɔw k'a ko la kumakanw lasira e ma fifa mɛn nunaw fɛ an ka jɛ k'a ɲamada fɛ. Dumunifɛn minnu nafa ka bon kosɛbɛ adamaden yɛrɛ ka ɲɛnɛmaya ma olu sɛngɛ yɛlɛlen don kosɛbɛ sugu kɔnɔnaw la sogo jɛgɛ tulu nin bɛɛ lajɛlen de sɔngɔ yɛlɛla Bamakɔ sugu bɛɛ kɔnɔna la bɛɛ bi kule la ko gɛlɛya bɛ yen wa sannikɛlaw olu man ca bilen. Depuis ala ka mali dama de ka sogo kilo feere 500 500 ko sogo koloma ni ɲinan tɛ se ka sangaraba la se ka bɔ kɔrɔn fɛ ka na ka sababu kɛ gɛlɛya kɔrɔn fɛ don o don an bɛ client na encourager an bɛ kuma u fɛ pour que u k'a faamuya a tigɛ ni cɛ la a tigɛ ni foyi. Sogo ka gɛlɛ yɛrɛ jɛgɛ yɛlɛnna yɛrɛ de parce que ninnu qualité ninnu an tun b'a ta 7,000 ni 600 bon sisan an b'a ta fɔ 4,000 ni 400 na ni sogo gɛlɛyara a bɛ je anw fɛnɛ kan o fɛnɛ m'anw ka jɛgɛ gɛlɛya kojugu. Mali la sogo sɔngɔ gɛlɛyali ko o sababu bɔra jamana ɲɛmaw la ka tugu u bɛ fɛɛrɛ mun sigi sen kan bagan mara hukumu kɔnɔna la o ti fɛɛrɛ ɲumanw ye nin ye hakilina ye min bɔra bagan maralaw ka jɛkulu ɲɛmaa dɔ yɔrɔ u ka fɔ la bi in na n'i y'a ye an bɛ sogo sɔrɔ ka dun Côte d'Ivoire sababuya don. Bagan sogo gɛlɛyali bagan feerela nɔ tɛ bagan marala nɔ tɛ boucher nɔ tɛ quoi hakilila minnu bɛ jamana kɔnɔ o de nɔ don. Parce que mu hakili to bagan na o ko sogo gɛlɛyara an ka sigi ka seliba kɔnɔ n'u ma wuli k'u jɔ seliba bɛ gɛlɛya ka tɛmɛ o kan bi n'i y'a lajɛ ko sogo ye 600 ye an b'a bɔ misi de la misi bɔ min donc jamanatigiw k'u lajɛ k'u miiri o la i bɛ olu kɛrɛfɛla la i bɛ nakɔ foro yen nɔ i b'a ye u bɛ saladi foro kɛ yen nɔ mobilitigi tɛ kuma. Sini e bɛ taa misi kelen siri nɔ e mobilitigi bɛ taa terminal la ka t'i wele ka na ko e misi siri a ka yɔrɔ la parce que mɔgɔw tɛ bagan de fɛ u bɛ sogo fɛ u tɛ bagan fɛ quoi sogo min bɔ ɲinɛna ni Buguni a bɔ Côte d'Ivoire de n'u y'a datugu n'o misiw ma don dɔw fara o kan quoi misi min bɛ taa an bɛ misi minnu k'an busi a bɔ min ka bɔ Moritani de yɔrɔ min na n'an bɛ se ka o centre dɔ ko bagan bɔ yen nɔ jɔn bɛ se ka taa yen. Ka fara o kan Kalifa Dambele ale b'a pereperela tigɛ an ye k'a fɔ ko n'i y'a ye bagan minnu bɛ taa Côte d'Ivoire ani Mauritanie u bɛ bila ka taa walasa u balo cogo ka ɲɛ sugutagalaw olu bɛ kule la ko gɛlɛya bɛ yen dɔw yɛrɛ ka fɔ la ko ni a ko ma ɲɛɲini ji ɲɛma jɔlen na dumandu na dabila o hukumu kɔnɔna la u kɛlen don ka welekan bila gouvernement mɔgɔw ma walasa u ka fɛɛrɛ sɔrɔ ni sɔngɔ yɛlɛ ko ninnu na. Sugu ka gɛlɛ fo ka taa fɔ a ka gɛlɛ finalement fan bɛ fɛ ka feere bila tamati se ka san 400 500 foronto gɔyɔ
fuite bi ko min ngano ko ambulo malo yere am 50 20000 do yere tabe fo 20000 sanfé ni gouvernement sera kala jaka hina am musola non te gele ada amini ngana fere bla atese ka bla to yere no fere te sono foje su ko na do mi se ka sa fo muso be tasma kamino chamanchen foje su ko na mi ngano muso be ba kalama iba san to ko mi betla ke gaje ko kunyi ko ka de sala na do ko muso ko do ke no man de ma te nyala wala asu ko man o bi de fembe yere lindo sharbo te se ka sa turu te se ka sa so yere fana te se ka sa na be se ka nyina na ka do be fe so na wala sa mara me se ka san do ko suno bitagara nya ka san fa ta yere tana badumini ma wele bilale DGCC mɔgɔw ma ni o ye cakɛda ye min ka baara ɲɛsinen bɛ nin ko in bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔli ma olu ma jaabi kan di nga kow filɛ nin ye taabolo min kan camacɛ fanga mɔgɔw olu kan ka ɲɛɲinini k'a ko la ka tugu kɛrɛfɛ kumaw bi ka caya ka kɛɲɛ ni sɔngɔ yɛlɛko in ye kɛrɛfɛ kuma bɛ ka caya ka kɛɲɛ ni i k'a dɔn sɔngɔ yɛlɛ in ye i n'a fɔ o kumana a y'a alkibaruw lasɔrɔ cogo min na a ka gɛlɛ ka kɛ sogo fɛ k'a fɔ ko o kumana k'i ti kɛ bagan fɛ walima bagan maracogo fɛrɛw k'o bila ɲinɛ minɛ kɔnɔna na an jigi b'a la k'a fɔ o kumana nin kɔni hakilila kunu kibaruw de ye walasa ka jamanadenw ni k'a dɔn baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen bila k'a dɔn minɛn kelen kɔnɔ o kumana wulikajɔ kun kɛra kunnafonidiso ɲɛmayaso olu fɛ n'o ye rédaction o kumana a cɛdenw ye ka taa ni o kibaruya kelen ye k'a dɔn a ma ɲɛ min kɔ kulu dɔ yɛrɛ sigin bɛ nin ko in kama o kama ko Front Populaire contre la vie chère olu taara sigi tɛtɛw k'o kɛ kunungo tarata yɛrɛ k'a dɔn min bɛ tali kɛ Premier ministre Jabala yɛrɛ nakɔrɔ o kumana k'u ka nisɔngoya n'u ka dusukasi k'a dɔn k'o yira mara kɛbaaw la ka yira k'a fɔ min bɛ tali kɛ an bɛ kuma min na ko sisan gouvernement min ɲɛmaaya bɛ an karamɔgɔ Dr Shogel Kukala Mayiga bolo k'a fɔ min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ da dumuni o kumana bolo tɛ se ka da la kɛrɛnkɛrɛnnenya tulu ni malo ni sogo o kumana ko gɛlɛyaba bɛ o ko kama walasa ka mara kɛbaaw ni ka o kumana o hakili ko i k'a dɔn k'o saba ka ɲɛsin nin ko in ma o kumana min bɛ tali kɛ ni sitin kɔnɔna a labɛnna kulu in fɛ n'o ye Front Populaire contre la vie chère ye u ka nin taama in kɔnɔ walima u ka sigi tɛtɛw min ni u ye o kɛ o kumana min bɛ tali kɛ Premier ministre ye nakɔrɔma min n'o kama ko conseil technique ani olu kɔni ye i k'a dɔn ɲɔgɔn lasɔrɔ Lolo Madi Bate tun bɛ nin kɛnɛ in kan a ye kibaruya minnu lasɔrɔ an ka jɛ ka ɲamadaw fɛ bina an ka sugukonnaw na fɛnw sɔngɔ gɛlɛyalen don kosɛbɛ i n'a fɔ tulu sogo buru a n'a ɲɔgɔnna caman o de la jɛkulu min ɲɛsilen bɛ walasa fɛnw da ka se ka nɔgɔya olu ye wulikajɔ kɛ ka taa an ka minisiri ɲɛma ka yɔrɔ la n'o ye primatiri ye ka se ka taa o lamɛn nin ko in na an ma bɔ ko wɛrɛ la an bɛna taa memorandum de di premier ministre ma ka an ka tɔɔrɔ min b'an kan ka taa o ɲɛf'a ye ne fɛɛrɛ min bɛ sɔrɔ a la pour que Mali musow ka lafiya tulu ni sogo da ka jigin ne tulu ni sogo da jiginna malo da ka jigin foyi t'a kɔnɔ nɔgɔya kumaw kɔ an b'a dɔn ko u bɛ cɛsiri la kabi u yɛrɛ nana u ye min fɔ an ɲɛna kunun ko kabi u nana k'u bɛ nin baara in na nka an b'a dɔn ko ye tiɲɛ mais ça urge an y'o de fɔ an ka memorandum kɔnɔ ko ça urge dɔw bɛ yen bi hali olu tɛ se ka tobili kɛ siɲɛ 3 tile kɔnɔ tellement que a gɛlɛyara mɔgɔ 5 ɲɔgɔnna olu de donna walasa u ni minisiri ka conseil technique ka ɲɔgɔn ye u sera ka donbolo di a ma fɛn mun ye u ka laɲiniw ye u bɔlen kɔfɛ ninnu kɔni y'a yira k'a fɔ k'u kɔni nisɔndiyara u ni conseil technique ka ni ɲɔgɔn ye na nka u t'a ko to ten fo yɛlɛma ka don kow la an ka laɲini tun y'a ye an ka premier ministre de rencontrer en personne mais vu a ka calendrier bɛ cogoya min na a y'a ka conseil technique chargé des affaires sociales monsieur Jara a y'o de bila k'an rencontrer an ye déclaration dira an nakun ye min ye an y'o f'a ɲɛna an ka laɲini ye min ye an y'o da a kan an y'o da u ɲɛna olu fana ye nisɔndiya kuma min f'a ɲɛna u ye jigisigi kuma min f'a ɲɛna ko vraiment nin ko in fantan ko tɛ fama ko tɛ bɛɛ de nin dama ka kan nin ko in na ko document in a b'a se a kan ka se mɔgɔ min ma b'an bɛ olu kunnafoni an b'olu kɔnɔ an bɛ mobiliser hali bi. ɲininkali kɔni y'o ɲalen don i n'a fɔ mun de kɛra sababu ye ka na ni nin fɛn sɔngɔ yɛlɛli ye Mali la nin bɛ na ni kɔlɔlɔ jumɛn ye an ka dukɔnɔnaw na fɛn sɔngɔ bɛ se ka sigi sen kan wagati jumɛn Mali la.
Balakawo dunukawo kulungalaka de bi ma jasigi ni kalaba ki ikado hakili fana sigi anjigi bala ka fo gouvernement ni marakebaw ka ukumana wulika jo utna kobla dagrindala baw tote toro tela ina fo rebora ni ka ke ikado ka fo shiri kibara la soroluna chugomina kuna furiko na sirawla amba yirawla ka fo kulumi nu kama ko mouvement républicain ulu fana yetama do nika u buluda kunungo tarata tama imbora bourse de travail la nika kunshi monima de l'indépendance la tama intumbi boli feminka uye kata ikado ka fo franywanka nika ka demeni deme ko tako nyeshi anka o ikado franche fanga ma nyama uluma okumana mim ni fana ka lanyini ke ka fo okumana mali kwani bolendo kulumununa no ye ka anglon ka bo oklu ka bara okono ni watina okumana o boli munu vle anga segi telela nika bla okumanka hake okonna na bi kulu ko fo munu be farafina kulu do fana ko fo ani nyangele munu tambe ka nyishi ama diere toro fe olu nyangelu bella jelen ko lu ka takabwe ali na soro sabu kumbi yere ila soro ka do me kalo kile muga ani nani na kile muga ni duru okumana mi mbi talike jaso min kera ka nyishi bandaw ani muktarwan olu ka fangama wala sa ka famul la soro ni ko kunga mbi talike ka do mamunu nolu ye bara no bi talike tamaina ka demene demenyoya ta ka nyishi frontier fanga mauma ani ka nyini ka fo nyangile mun kembe me malila ko malika nyangele ka wuli ka bwe CEDEAO na franka kulula anka je nika anka kibara nyina ka sorolo nika nyama dawlu fe anga ni boli kun sawa de bala chamate fanga e transition au demeni ambu soutien ambu accompagner o ekele fila amba une communauté européenne fait communauté internationale fait ou ka lever des sanctions ke malika parce que quand le force mon kara kalo temene sanction jigina malika oye fila saba ninde anko nin la nyinin de masabati kele anta jikinso ni hakila aye famu caman sɔrɔ la nɛgɛ ɲɛ 7 secteur ye sanga 40 ani kelen sɔrɔ i k'a dɔn k'a fɔ ni waati na muntugula mairie kɔnɔna na an bɛ foli di Segal ma ni o bɛ Usman Pelo ani i k'a dɔn Saliya Jara k'olu kofɔ fɔ y'a fɔ muntugulakaw olu fɛ yen nɔ Fanta Tomota kibaruya tako fɔlɔ o kumana o tun bɛ boli nin kan. Don kibaru tako fɔlɔ o tun bɛ tali kɛ nanjanjo masa an b'i fo baara kɛcogo ɲuman na an bɛ taga ɲɛfɛ an b'an sɛnsɛn ka taga Sori Ibrahim Diallo fan fɛ sɔgɔmada in na Sori wulikajɔ sabati ka taga Bamako fan jumɛn kelen na a bɛ na taa ni ka segin kunnafoniyaw di an ma anw ka nɛgɛ karafetigi Magan Jakite Mackenzie ale ka yamaruya kɔnɔ anw ni Sori bɛna ɲɔgɔn lasɔrɔ.